Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
lamɛnbaa cɛ an'a muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye min ye desanburu kalo tile 20 ale ni 3 ye bi ye min ye Mali kɔnɔna na AES ale ka lajɛba filanan kan ka kɛ bi ɲamɛkaw tɛmɛnen kɔfɛ yanɔ min ye tumutu ye fala ye an bɛ se ka min fɔ sa o ye k'a fɔ labɛn kɔni bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la biennale ale baara bɛ k'i sudusa la ka taa dɔɔni dɔɔni kunun ko an ye Gawukaw ka orchestre ye o kɔfɛ sufɛla la sa min ye Sikaso ale ni Nara olu y'u jouera bɛɛ lajɛlen ɲɛna balontan terrain in kɔnɔna na bi su in na Tumbutukaw olu bɛ yɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ani Duwanzaw ye orchestre ye sufɛla la stade kɔnɔna na Menaka ale ni Kidal olu de bɛna u bila u fila ni dɛbɛ la fala ye CAN n'o ye Coupe d'Afrique ye Mali samata sɛgɛw don cogo ma ɲɛ tulonkɛ la dɛ u kɔni y'a kɛ sulusaleya ye Zambi a taara ka t'u ka ngɔyin ji bɔ u ka bi ji bɔ 1-1 bi min ye Nigeria ye ale ni Tunisie ninnu bɛ don tulon na Egypte ale y'i sɛbɛ yira kunun ani Afrique du Sud sɔɔni sisan bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na ka aw sɔgɔlen to janni na anw bɛ tumutu yan aw fana bɛ Bamako ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni sɔgɔma min ye tile hɛrɛ Ala k'a d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma AES dangelen fala ye k'a donna sɔgɔmada in na min ye Ibrahim Traoré maaw tun y'a yira k'a fɔ k'a donna kununko nka a kuma don bi de a kunbɛra pankurutigi kɛnɛ kan Asimi fɛ an na o fana kibaruyaw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan a y'aw sɔgɔlen to janni na yaasa kibaruya ɲɛnɛma sanuma a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'an to tumutu yan. Boli kumakaw san sen ka di ye min ye maa nakun ka kɔrɔ i yɛrɛ ye an bɛ tumutu ka tumutu cɛ n'a muso n'a denmisɛn bɛɛ lajɛlen fo maratigiw k'olu fo min ye ɲagadu ye a n'a ka cɛdenw k'olu bɛɛ lajɛlen fo kan ale kɔnɔna na kununko i yɛrɛ donna dugu kɔnɔ dɛ fala ye i ye dugu dɛgɛ dɔɔni ka yɔrɔ caman ye tumutu dugukɔrɔ i ye anw buranakaw ka misiri ye dɛ Sidi ye yan Mosquée Sidi ye ale tɔgɔ dɔnnen tɛ kosɛbɛ o aw bɛ Jingaribɛri ni Sankore de dɔn kosɛbɛ Sidi ye Aliwangarikaw olu ka misiri ye an tɛmɛna ye fala ye kunun min ye biennale hukumu kɔnɔna na jɔnjɔndi dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kɛlen ka misiriw matarafa misiri minnu bɛ bi n'u de misiri kɔrɔbaw ye i n'a fɔ Jingaribɛri ɲɔgɔnnaw i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani kɔnɔna na u bɛ misiri dɔw sugandi k'a fɔ ko olu la kɔlɔsilen don nka misiri minnu to ko hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu dɔ fana farala ɲɔgɔn kan ni o ye Saheli jamana maaw ye olu fana o jɔnjɔn tɔgɔ da sa ko Saheli o san 2025 o jɔnjɔn dira kununko Bakun Kante ni ale ye yan tumutu gouverneur ye baaraw kɛra ale ɲɛna diinɛtigiw ni batokɛlaw ka taa ɲɛsin laadalatigi fɛn fɛn bɛ yan sa maa minnu bɛ n'olu bɛ fɛnkɔrɔ matarafa k'olu la kɔlɔsi tumutu n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan jɛrɛ in a kɛra sababu fana ye taasibila ka kɛ maaw ye maa minnu y'u cɛsiri yaasa nin yɔrɔ ninnu bɛ se ka lamatarafa cogo min na fo kana se bi nin waati in ma o hukumu kɔnɔna na sa jɔnjɔn in kɔni dira min ye bonyamasegu olu caman kɛra yanni surɔ yɛrɛ cɛ kunu Mali ka match bannen an taara Ali Fari ka tɔgɔ la so la an y'a sɔrɔ Moti kɔni jouera ka ban sabula balontan tun bɛ sen na e ye min sɔrɔ ye Gawukaw ka troupe la an ka jango filɛ o t'i bolo fɔlɔ ayiwa ko n'a cogoya don an bɛ jigin Sad Al Baba Al Kairu ale kɔnɔna na fala ye surɔ tun ye ɲɔgɔndan su 4nan ye su 4nan min kɛnɛ kan jɛkulu fila min tun bɛ o tun ye Nara ani Sikaso ye Nara ni Sikasokaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la su daminɛna ni maa min ye o ye Narakaw ye Narakaw ka jɛkulu u ye fɛn fɔlɔ min yira an na o ye ensemble instrumental ye ensemble instrumental in fɔlifɛn caman kɔni bɛ a kɔnɔ min ye Narakaw ka fɔlifɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye soku ye o bɛ a la ka taa se bolomafara wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɔnɔna na u ka ɲɔgɔlɔn sa o kɔni bɛ tali kɛ min na
o ye npogotigi dɔ ye ale tɔgɔ ye ko dusu dusu in a bɛ kalan kɛ min ye kalan ye a bɛ ɲɛ sɔrɔ la kosɛbɛ npogotiginin tɔw bɛ sɔn ko minnu ma nin waati in na dusu ma sɔn o si ma koyi yɛrɛmabila ka i yɛrɛ kɛ banyɛrɛye ye ale ma sɔn ma a ye ɲɛsin kalan ma nka o kalanko in kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye a fa o ɲɛ b'a ɲɔgɔnkɔniw na olu kɛlen don ka mɔbiliw san o somaw ye ka bolimafɛnw san o somaw ye ka du jɔ o somaw ye dusu ma sɔn o si ma k'i ɲɛsin kalan de ma fo ka taa diplôme ba sɔrɔ fa kɔni o bɛna n'a gɛn ka bɔ du kɔnɔna na ko sabula ko a ma kɛ ale sago ye kɔnkuru tɛ kɔnkuru ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye jamana marabolo ni jamana mara taabolo bɛ cogo min na ni somɔgɔ t'i bolo i ti baara sɔrɔ i ti ɲɛ sɔrɔ baara la dunko juguya ni yuruguyurugu ani n denw ni n limanaw k'olu sugandi k'olu don baara yɔrɔw la dusu ye nin bɛɛ y'a ɲɛna o ɲani kɔfɛ sa fa de bɛ sɔrɔ k'a gɛn ka bɔ du kɔnɔ a bɛ taa bisa dɔrɔgutalaw ni min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to sungurubaw olu ka jɛkulu kɔnɔna na olu fana b'a kunkolo yɛlɛma sa a bɛ taa minɛ polisilakaw fɛ k'a sɔrɔ dɔrɔgu o yer'a bolo dusukako bɛ laban tan fa ani ba olu ka dusukasi hukumu kɔnɔna na sa min ye ɲɛnajɛ in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'an ka hakili to denmisɛnninw na n'an b'a fɛ ka Mali kura sigi an ka denmisɛnw labɛn n'an b'a fɛ ka Mali kura dilan an ka hakili to an ka du la n'an b'a fɛ ka Mali kura dilan an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa yaasa min ye denmisɛnw ye u kana kɛ yɛrɛmabilaw ye u kana to u yɛrɛ ma bangebaaw k'u hakili to o la o de ye min ye narakaw ka ɲɔgɔlɔn ye o bɔlen kɔ ye sa min ye ɲɔgɔlɔn bannen pewu u ka sɔrɔ sa ka se ka na n'u ka fɔli ye denmisɛnninw ye sa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu fana nana ni solo de champ ye solo de champ in na sa min ye soku ye o de bɛ u bolo dɔnkili kɔni tasibila do marakakan na ka ɲɛsin min ye AES ma wulikajɔ ni baara minnu bɛna na kɛ min ye u ka danse traditionnelle n'o ye laadaladɔn ye o ye dindumu ye dindumu ngɔni bɛ a la ndama b'a la min ye jelidunuba bɛ a la min ye filen fana o bɛ a la ka taa se jidunu ma dɔnkili kɔni bɛ da marakakan de la ale fana ye tasibila ye waleɲuman dɔn ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u cɛ siri ka se ka baaraw kɛ nara ale jiginnen min ye Sikaso ye Kɛnɛdugukaw olu yɛlɛla u y'a daminɛ n'u ka ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn in bɛ kɛ dugu de kɔnɔna sa min tɔgɔ ye ko Kɔkelen Kɔkelen kɔnɔna na du 3 de bɛ yen Tarawelelakaw ka du Kulubalilakaw ka du ani Ɲamakalaw ka du ni dugutigi ka du nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa min ye Sikasokaw ye u ko an ka hakili to danbew la an bɛ fɔnkoɲɔgɔnko caman kɛ an bɛ fili ɲama ko caman na an bɛ min ye an ka danbew n'an ka tabiyaw n'an ka taabolo bɛɛ lajɛlen fili kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin minnu ma olu tɛ se k'an ka banaw furakɛ maa i ka k'i yɛrɛ ye i k'i yɛrɛ dɔn waati ni waati ɲɔgɔlɔn in kɔnɔna na k'a daminɛ a bɔko fɔlɔ la fura sabanan na sa a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u b'a fɔ k'an ka hakili to an ka danbekɔrɔw la olu bɛ se ka kɛ k'an ka banaw olu furakɛ min ye Sikasokaw ye Jaralakaw ka fɛn u y'o sinsin o kan Kulubalilakaw ka sinankunya ka taa se jeliw jɔyɔrɔ ma Kɔkelen kɔnɔna na dɔnkili kɔni dara sa wale ɲuman minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ tabiya n'an ka taabolo n'an ka maanifinya kɛcogow an ka sigiɲɔgɔnyaw n'an ka sinankunyaw n'an ka kalimayaw fo ka taa se fulaw olu ni bamananw cɛ furukow ma nin bɛɛ lajɛlen ani dugukolo gɛlɛyako nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u ka ɲɔgɔlɔn in ale kɔnɔna na ɲɔgɔlɔn in ale bɛna kuncɛ tuma min u nana n'u ka laadaladɔn ye n'o ye kori ye kamalennin gɛndenw ye bere b'u bolo olu kɔni ye dɔn kɛ sa bala min ye dununba ye kariya ka taa se minan wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o kɔnɔna na Sikaso ka ɲɛnajɛ kun cɛra ni min ye surɔ o ye ensemble instrumental ye ensemble instrumental min ni ale bɔra ni minanw ye minan min n'an b'a ɲɔgɔn ye maa si bolo fɔlɔ fɔlikɛ minan de ka ca fɔlikɛ minan caman baden o de faralen no ɲɔgɔn kan min ye Sikaso nakun biennale la ni Sikaso ka laɲini Sikaso bonya minnu kɛra a ye min ye Sulemani Tarawele ye n'an b'a wele ko Nɛba Solo ale de ye Sikaso troupe directeur ye ani Falaye Keyita masalala kununko an ka jɛ an ka o fana lamɛn. N bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ fɔlɔ bari an fɛ Mali la yan foli de ye fɔlɔ ye anw nana an ka laɲini ye mun ye o de ye an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔni kelen wuli kan tɛ bɛrɛ ye sani i k'a fɔ ko o bɛ k'an juguya i yɛrɛ k'i cɛ siri a dɔw la e jugu bɛ yɛlɛma ka kɛ e ɲi ye an tun bɛ k'o cikan de fɔ hadamadenw ye n'aw y'a jateminɛ solo la an ko ni aw danse aw nana ɲɛnajɛ min na o ye bisimilalen ye o y'an Mali kɔnɔ yan ni ko kɔrɔ ye mun dara o kan an ye Ala deli Ala ka hakili ɲuman di malidenw bɛɛ ma tilennenya ani faso kanu ani bɛn ko o don maliden bɛɛ lajɛlen dusukun na
o kɔfɛ an y'a yira mɔgɔw la bɛnbaliya o nana ni tiɲɛni minnu ye o ye filiyabatɔw ni falatɔw ni olu bɛɛ lajɛlen bɔra kɔnɔna na donc ka sababuya kɛ bɛnbaliya ye donc n'i y'a jate minɛ kungo kɔnɔ yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko si o ye dugawu yɔrɔ ye ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini mɔgɔw fɛ an ka dugawu kɛ mɔgɔw ye ala ka si di malidenw ma ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen koro ɲɔgɔn ye sɛnɛfɛn dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko tiga ala kana malidenw tigɛ ɲɔgɔn na o kumaw de bɛ solo kɔnɔna na fo ka na se ko fikina yeelen nafa ti dɔ ni dibi ma don donc kuma in n'a kɔrɔ de don ala y'an sɔn marabaaw la faso kanu bɛ minnu na an tɛ ala fo anw ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la n'i y'an bonya an b'i bonya nka n'i y'an dɔgɔya fɛnɛ o kelen don o kumaw de bɛ solo kɔnɔ donc o ye cikan dɔw ye mɔgɔw kan ka min faamuya ni fɛn min tɛ ku i la kana k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na an ka laɲini o ye n'a ɲɔgɔnnaw ye dɔnkili kɔnɔna na komi a kumaw ka ca donc n'i y'a fitinin fitinin ka walawala walasa aw ka faamuya o ye solo ka cikanw ye n'an taara Assemblée instrumentale la o ye a tun bɛ maa minnu ɲɛna ko jamana in bɛ bi jamana in a wulila o kɔrɔ de ye ko n'i ye yiri tigɛ i ka miiri b'a la k'a sara ni yiri in den falela o bɛ yiri nɔrɔbila donc bamanankan de don bɛɛ b'a kɔrɔ faamuya donc Assemblée instrumentale bɛ o de kan k'a yira malidenw na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ bari jamana kununa an bɛnbakɛw ye min kɛ ka bila an ye an kana to a ka bi olu tun y'a dɔn ko bi bɛ se o kuma yɛrɛ de bɛ Assemblée instrumentale dɔnkili daminɛ na anw ka maakɔrɔbaw y'a dɔn ko don mana janya cogo o cogo a bɛ se wa o don de sera bi donc an ka fara ɲɔgɔn kan an ka maakɔrɔbaw ta tɛmɛlenw an ka olu ka laɲiniw k'o sabati yan nɔrɔ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nɔrɔ mɔgɔ bisimilali kɔnɔ o fɔrɔlen don o la o jijɛlen o cɛsirilen don o la i mana taa fan o fan fɛ yan nɔrɔ la o bɛ kunbɛn cogoya min na a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kabi anw nana bonya ani karama ani dunan yɛrɛ kan ka ladon cogoya min na o de b'an kan yan nɔ ala ko an ka tiɲɛ fɔ an tɛ se k'o fɔ ka ban pare fɛn dɔw bɛ yen o bɛ occupé o bɛɛ lajɛlen la hali min laɲininen tɛ dunan bisimilali la haka d'a kan ɲɛnajɛ min bɛna daminɛ n'o ye balontan ye o taara télévision belebele bila ne ka troupe mɔgɔw ye ko walasa kani balon kana tɛmɛ o kan donc nin bɛ fɛn dɔw ye k'i ka dunan ladiya donc vraiment nin bɛ profiter o yɔrɔ la ka Tɔnbukutuka bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri k'u ni dunan ladon bon ne ta kun tɛ priko dɔrɔn ye ne ta kun ye brassage d'instrument ye k'a yira malidenw na anw yɛrɛ ka fɔlifɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara ɲuman dɔ kɛ priko o ye a damana ko ye fɔli n'i y'a jate minɛ anw bɛ na ni fɔlifɛn minnu ye a bɛɛ ye yan fɔlifɛnw de ye kɔkana fɔlifɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baaraba kɛ mun bɛ anw yɛrɛ bali ka baara kɛ n'anw taw ye k'a yira diɲɛ na ko anw ka fɔlifɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara ɲuman kɛ ɲinata nali gwɛlɛyala bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a sababuya kɛra min ye cɛ ye cɛ ye n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲinata ye a kɛli kun ka gɛlɛ ka sababuya kɛ ko n'a taa cogo fɛ mais ala ye anw kunnadiya maa minnu b'an ɲɛ olu ye kan kelentigiw de ye o t'a fɔ di k'a sɔsɔ donc n'a nana n'i ye gɛlɛya fitinin minnu ye o kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a la fɛn dɔw bɛ yen ne b'a fɔ o ma n ko o tɛ dekun ye o tɛ tɔɔrɔ ye o tɛ gɛlɛya ye gɛlɛya o gɛlɛya ye hɛrɛ ɲɛbila ye ne bolo o tɛ gɛlɛya ye o ye hɛrɛ ɲɛbila de ye an tɛ to sumalen don ni muso ma gba sisi minɛ donc o bɛɛ lajɛlen fɛn dɔw ye mais n bɛ welekan min lase jamana ɲɛmaaw ma yɛlɛmali min dɔrɔn maaw nombre ko la a nana ni dekun dɔɔni anw ma baarakɛyɔrɔ la ka sababuya kɛ i mako bɛ élément minnu na ka baara kɛ i b'a ye a bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye hali i ka fɔlifɛn dɔw bɛ yen nɔ i bɛ obligé ka diɲɛ olu kɔ donc o ye Assemblée instrumentale fanfara ye min fana kɛra heure ko ye an b'a ɲini o fɛ a danna heure kelen ma baasi tɛ ko ko yɛlɛmali bɛ se ka k'a la mais n'u y'an labɔ kala ma joona an na se ka position ta o kama ka bɛn ni o waati cogo ye
mɛ n'a balilela k'a sɔrɔ i ye baara labɛn ka bɛn ni miniti hakɛ dɔ ye a bɛ na ni gwɛlɛyaba de ye baara kɔnɔna na donc n'o sera ka kɔn ka k'an kunnafoni o la k'a fɔ ko ɲinanta in a ye nin de don donc i bɛ baara kɛ ka taa o yɔrɔ kan donc n b'o laɲini kɛ an marabaaw fɛ. An bɔra Sad Alkayiru baba kɔnɔ an bɛ taa Ali Farika kɔnɔ Abarajukaw fɛ yen Gawukaw ni Motikaw de tun bɛ kunun fala ye Moti yɛrɛ maaw kun sigilen don k'a fɔ ko Moti ko bɛna kɛ cogo di sabula Moti maa caman kun ma se kɛnɛ kan yan nka Ala barika la Motikaw sera ka na u ka orchestre jouera sɔrɔ Gawo an ye kunkurunin min sɔrɔ olu ta la an ka jɛ k'o filɛ. Ni Ala n'a kira sɔnna ma min ye Tunbutu ale bɛ jouer ni salle kelen kɔnɔ n'o ye salle Alifarika ye concert o ye Tunbutu ka concert ye a ka orchestre ɲɔgɔndan fana don sabula jury mɔgɔw olu bɛ kɛ ale kɛnɛ kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa Douanzakaw fana ka orchestre bɛ jouer su in na salle Baba Alkayiru kɔnɔna na n'o ye salle municipal ye troupe fila minnu bɛ yen o ye Menaka ani Kidali ye o yɛrɛ tulo b'olu ka répétition kan na sabula anw ni Sad Baba Alkayiru man jan kosɛbɛ fala ye kunu min ye an yɛrɛ kun welelen no biennale ale gɛrɛ o jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min bɛ kɛ radio jamana na yan u ye wele bila an ma k'an ka taa an da don biennale labɛnw kɔnɔ hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an maa 5 ɲɔgɔnna tun bɛ yen Amu Kulel ale dɔnnen don kosɛbɛ nka nin waati in na a bɛ baara min na ani Susikaw de bɛ baara la seko ni dɔnko bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye yan yɛrɛ maire kɔrɔ ye Ale Usman ni ale bɛ CNT kɔnɔna na bi ale tun bɛ yan fɔmaya maaw n'o ye Gabdo ye Ina Gabdo Ayidara Ouattara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan maa 2 min tun bɛ k'an ɲininkali kɛ o ye Ami Ture n'ale gouverneur ka chargé de communication ye ka taa fara an yɛrɛ kɔrɔkɛ kan n'o ye Askia Mohamed ye ale dɔnnen don a kosɛbɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛra studio jamana kɔnɔna na jamana ale ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi o ye Aluseni Alaji ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan in bɛ kɛ don o don nɛgɛ kanɲɛ 14 ka taa bila kanɲɛ 13 la waati kelen don ka se ka maa minnu nalen don biennale la k'olu sɔrɔ k'u ɲininka o dalakaw na hakilina minnu b'u la ani baara bɛ ka kɛ cogo min na fale minnu donna Tombouctou biennale la ani degun minnu yera la ani fɛɛrɛ minnu bɛ yen kuma ninnu ye tali kɛ olu la kununko tilegan fɛ an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan fala ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen Bela Faranjikaw o ye kin dɔ ye yan fala ye n'i ye Bela Faranji ko mɛn o kɔrɔ ko bɛlaw ka kin Bela Faranji kɔrɔ de y'o ye Bela Faranji dugutigi a ko k'a tɛ se ka ɲɛ cogo si Tunbutu ka jouer Tunbutu yan olu m'o donbolo kɛ fala ye u fana y'u ka enveloppe ta enveloppe de a kɔ ka girin dɛ a kɔni kun falen don n t'a dɔn ni mugan b'a kɔnɔ nka a kɔni kun sɛbɛkɔrɔ fan bɛɛ dugutigi a taara di Tunbutu troupe maaw ma n'o ye Air Mali n'a ka maaw ye an bɛ foli kɛ Tunbutukaw ye fala ye tiɲɛ na u ye bɛɛ lajɛlen bisimila ka ɲɛ wa biennale kelen hukumu kɔnɔna na fala ye assemblée régionale n'an b'a fɔ ma ko conseil régional de cercle olu fana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ surafana dun na surafana dun min n'o kɛra Isiaka Nazum ni ale ye yan conseil régional délégation président ye ale ye bɛɛ lajɛlen wele sa maa minnu bɛ yen ni mara kalifalen don olu la n'o ye marabolo ɲɛmaaw ye k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ surafana dun na surafana dun in sa a kɛra min ye gouverneur ye ale jabala la n'o ye gouverneur ka résidence kɔnɔna na ye min ye surafana dun ye fala ye maa mafalen caman welela kɛnɛ kan gouverneur dɔw bɛ yen olu sera ka kɛnɛ sɔrɔ olu fana kun welela kɛnɛ kan hakilila jagabɔ kɛra mara bɛ se ka kɛ cogo di ale ni seko ni dɔnko bɛ se ka sinsin cogo di biennale yɛrɛ ko bɛ cogo di foliw ani ka ɲɔgɔn dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko kɛra ka burukinakaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye farafinna yirikan ye orchestre ladala orchestre dɔ ka bɔ Burkina ale invitera kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil régional de Tombouctou fɛ olu fana tun b'a kɛnɛ kan olu ye fɔli kɛ kosɛbɛ ka se ka maaw nisɔndiya a surafana dun a fisayara kosɛbɛ fala ye sabula maa caman tun bɛ u bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ mɛn u tɛ ɲɔgɔn dɔn min ye conseil régional ye an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ yan kosɛbɛ o ye Kayi Banjugu ale bɛ kɛnɛ kan yan ka taa se narakaw taw ma
ale ni Bamako min ye Moti ni dugu tɔgɔ ye di Sikaso olu bɛɛ lajɛlen fana kun ka maaw tun bɛ surafana dun ale kɛnɛ kan halisa biennale hukumu kɔnɔna Fala ye min ye Bakun Kante ale fana ye bonyamasegin kɛ gouverneur minnu nalen don yan i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali gouverneur bɛɛ bɛ tumutu yan bi n'a bɔra Bamako ta la wa o fana bɛ faamuya sabula Bamako bɛ Moriba yanza la bi ka kɛ ni AES ko ye donc min ye Adama Kulubali ye ale ti yan k'a daminɛ Kayi gouverneur général de brigade Musa Sumare ale bɛ kɛnɛ kan yan Kulukoro gouverneur colonel major Lamine Kapori Sanogo o bɛ kɛnɛ kan yan Sikaso gouverneur Marie Claire Dambele ale bɛ kɛnɛ kan yan Joyila gouverneur n'o ye Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale fana bɛ kɛnɛ kan yan min ye gouverneur yɛrɛ ka kuma lase la Dawuda Mayiga n'o ye Kita gouverneur ale fana bɛ kɛnɛ kan yan ka taa se Olivier Christian Jansana ma Bandiagara gouverneur o bɛ kɛnɛ kan yan général Dawuda ale fana bɛ kɛnɛ kan yan Fala ye Ousmane Sangare n'o ye Sangaw ka gouverneur o bɛ kɛnɛ kan min ye général Ablaye Cissé o fana bɛ kɛnɛ kan min ye Ould Medu ye Tawudeni taw bi yan ka taa fara général Gamu kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kɔnɔna Fala ye wele ka bɔ Buguninkaw fɛ ale fana bɛ kɛnɛ kan yan ani Narakaw ka gouverneur o fana bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye Dawuda ye Amara Dumbuya olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan donc Nazim ka bɔ Nyirodi Sahel Fala ye u bɛɛ de bɛ yan gouverneur bɛɛ n'a kɛra Bamako ta ye donc min ye Bakun ye a ye burudamɛw ka labɛn dɔw a y'o d'u ma Fala ye carton belebele dɔ duru kelen-kelen ma n t'a dɔn min kɔni ma carton belebele Bakun y'o ta k'o d'u ma o kɔni kɔnɔfɛn ma jira an na nka min ye burudamɛ parla in ye u y'o d'u kan na Gamu kɔni ye kuma dɔ fɔ bamanankan na ye a ko k'a ko ɲɛna yɔrɔ kɔni burudamɛ ta bamanankan fɔ yɔrɔ min Fala ye o ye ko girima ye min ye ko in ye a kɛ kun ye sa biennale ale bɛ se ka ja cogo min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ sa yaasa min ye baaraw bɛ se ka ɲɛ su in na n y'a f'i ɲɛna cogo min na yan an kɛrɛfɛ yan Menaka ale ni Kidal olu bɛ jouer su in na Jiri ɲɛkɔrɔ min ye concert kɛyɔrɔ la ye Abarajukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Ali Farga tɔgɔla so kɔnɔna na Tombouctou bɛ don tulon na bi Fala ye n'a ka orchestre ye ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana na b'o la an b'o se k'aw da maaw tulo kan an bɛ te fan fɛ ka sɔrɔ k'an dugu dɛgɛ min ye Bamaɲare k'ale sɛnsɛn ka taa AES kow bɛ cogo min ka dɔ fɔ o fana na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Jamana ɲɛmaaw olu ka lajɛba filanan kan ka kɛ Bamako bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunungo min ye Niger jamanakuntigi ye Fala ye u ka kaza belebele yi a nan'o la ka n'i cooko Bamako kɔnɔna na général d'armée Asimi Goïta ale ye général d'armée Abdramane Chani bisimila Bamako a nakun kun ye min ye sa o ye AES jɛrɛ min bɛ kɛ bi min ye pankurujigi kɛnɛ na sa maa fila ninnu kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bisimilaliw kɔfɛ maaw foli kɔfɛ ale ni bɛɛ lajɛlen foli an bɛ taa Bamakokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw Fala ye u ye ja min sɔrɔ Chani kunbɛli n'a nali kan an ka jamana kɔnɔ an ka jɛ an ka o ja in filɛ.
fala ye kunun sura min ye surafana dun ye o kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ka kɛ bonyamasegi ye ka ɲɛsin AES maaw bɛɛ lajɛlen ma jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale kɛrɛfɛ sa CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale tun bɛ yen général de division Ablaye Mayiga o fana tun bɛ yen n'o ye premier ministre ye dunanba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani Mali gouvernement ministres fɔli sa ale kɔni kɛra maa min fɛ o ye ladegebali ye maa min ti ko fɔ maa ye tuguni n'o ye Salif Keita ye ale tun bɛ yen ensemble instrumental o fana tun bɛ yen nin surafana dun in senfɛ sa jamanakuntigi a tun b'a fɛ k'a jira sa k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye dunan bisimila mɛn Mali kɔnɔ Mali dugukolo ye bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ ye bɛn ni kelenya basigi ani hakilisigi k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'an ye kelen ye AES kɔnɔna na baara in ta kun y'o ye fala ye kunun ko k'an to yan ɲininkali cayara an na kosɛbɛ maa caman y'an wele ko IBK ka ko bɛ cogo di bi an bɛ se ka min fɔ IBK nana bi sɔgɔmada in na fala ye a yɛrɛ fana nana pankuru la n'o o ye sɔrɔdasi pankuru ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ Wagadugukaw fɛ yen ka na min ye Bamakɔ kɔnɔna na a selen sɔgɔmada joona in na a kunbɛnna jamanakuntigi général d'armée Asimi fɛ ka sɔrɔ k'u kunda sa Bala de Kuluba ale kɔnɔna kan ni Ala sɔnna a ma min ye lajɛ in ye ale baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ bi ka kun cɛ bi ka kɛ ni ko labɛnna cogo min na sa min ye Ibrahima Traoré n'o ye capitaine IBK ye ale de kɔni kun kɔnɔnen don nka lajɛ yɛrɛ n'o ye jamanakuntigi ka lajɛ ye fala ye bi yɛrɛ de ye a baro sigi yɛrɛ don ye a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ CICB la fo ka taa kun bɛɛ lajɛlen cɛ wa min ye baara yɛrɛ fana bɛ kun cɛ bi ale IBK kelen ɲɛmaaya bɛna di ale de fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 21 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Bamajɔlen juguya walekɛbaw ma Sikaso mara ale kɔnɔna na Bamajɔlen juguya walekɛbaw ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen kungokolon fantanbada dɔ kɔnɔna na n'o ye Bukarila ye o da walona k'o filenkolon ci Tumutu kɔrɔnfɛn fan fɛ Mali armée ale wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye min ye Bamajɔlen juguya walekɛbaw minnu kun dogolen don kilomètre 15 ɲɔgɔnna la Foyitakaw fɛ yen ka taa kɛ olu fana kan armée ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baaraw bɛna na to sen na yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka don an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogo min i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye a laɲini hukumu kelen fana kɔnɔna na sa yanɔ fala ye Tumutu kɔnɔna na basigi ani lafiya a bɛ dugu fan 14 wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔ la su ani tile lakana ale kɔni sabatilen don kosɛbɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔw dugu donda ni dugu bɔdaw bɛɛ lajɛlen min ye wolomasiri tabaw ye ɲanganu n'a ka cɛdenw k'u fo wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na wa maa o maa ni mago bɛ fɛn o fɛn na fala ye min ye sɔrɔdasiw ye u b'i ka baara la polisiw gardiw gendarmew finitigiw bɛɛ lajɛlen ye sapeur pompiers u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ wa hali croix rouge fala ye croix rouge fana bɛ baara la yan dɛ i bɛ denmisɛnnin dɔ mana dɔn ka se ka u kirikara croix rouge de bɛ don u jigi kɔrɔ k'olu fana ta an ka croix rouge ale fana fo n'an bɔra Tumutu an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Kucala min ye dɔgɔfiyɛ dɔ o dayɛlɛla ye kɔɔri jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka laadalafiniw kalali la Mali kɔnɔ baabu bɛ tali k'o la nin ye jɛrɛ in sigiko sabanan ye sa min ye Kucala ale baarakɛlaw ka tɔnjɛkulu ale de kɛlen don ka nin sigi n'o ye Mamala Siangata ye olu de kɛlen k'o sigi Kucala kɔnɔna na baaraw daminɛna kununko ntɛnɛn tile 10 baara don a bɛna na to sa kɔɔri yɛrɛ jɔyɔrɔ bololabaara jɔyɔrɔ min ye feerefɛnw ye olu caman baden nalen don seko ni dɔnko ta farikolo ɲɛnajɛw bɛ a la baro sugu bɛ a la ka taa se hakili jagabaw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw fɛ nin tile 10 in kɔnɔna na baara in sigira bololabaarakɛlaw olu ka tɔn ɲɛmaaso ale ni Kucala ale direction min bɛ n'o bɛ bololabaara kunna Kucalakaw fɛ yen fala ye ko min ye ɲɔ ye ko sɔngɔ jiginna Masina sugu la ɲinan min ye maa minnu bɛ taa dɔgɔjɔ la Masinakaw fɛ yen n'olu tun ye malo ɲɔ ale kilo 50 san 4,500 bi bi na ko a min kɛlen don sa ko ye 3,000 a ye ani 3,400 sugu caman na bi maaw ye sanni kɛ nin cogoya in na k'a sɔrɔ salongo 4,500 kun don nin waati kelen in na mun nana n'o ye ko min ye sumanw ye u sera ka tigɛ o tigɛ waati la caman sera ka jigiɲɛ kɔnɔnaw sɔrɔ o y'a to sa sannikɛlaw olu kɔni bɛ ka mun san min bɛ se ka feere maaw ma bi ɲɔ la o de ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina Kulukorokaw fɛ yen samiya kɔni a kɛra u sago ye nka laɲini tun ye min ye o ma se ka sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ salongo Kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen na min ye sumanw na sa 1,000,000 263 441 kun sɔrɔla ɲinan ta kɛra 1,000,000 235 440 ale ni 66 tɔni o de sɔrɔla
u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya gɛlɛn kɔni kɛra min ye dugukolo fan dɔ bɛ ani suma ale ma se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya degun kun ye dugukolo yɔrɔ caman sɔrɔ o kɛra degun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ɲinan samiya kɔnɔna na kajolo musow k'olu dege safunɛ dilan na o baara bɛ sen na nin kalo in tile 20 n'a 21 kajolokaw fɛ yen sa nin baara in sigira sen kan denba ɲuman ni ale bɛ Zegwakaw fɛ yen ale ka baarakɛlaw de nana sa u bɛna min ye kajolo musow dege safunɛ dilan na muso 30 olu de kɔni nalen don ka na nin baara in kɛ muso dɔw bɛ yen fana olu sigiyɔrɔ bila gɛlɛya n'a sababu la olu bɛ baara in na min ye baara ninnu ye sa safunɛ bɛna dilan cogo min na kulukoro safunɛ kabakurunin safunɛji fo ka taa se safunɛ mugu ma u bɛna dege o bɛɛ lajɛlen dilanni na ale ni situlu k'o kɛ tulu ye k'o di maaw ma yaasa kunkolo ale ni maa farikolo bɛ se ka kisi cogo min u bɛna dege o bɛɛ lajɛlen tulu olu dilan cogo la Gawokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye tɛmɛdi ye ni o ye bɛɛlaw ka tɔn ye ale ye a ka tɔn o sigili o san 76 o baaraw kɛ min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ sɔsa ko ka jɔnya kɔn fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ tɛmɛdi bolofara min bɛ Gawokaw fɛ yen ale barosigiko la nin kalo in tile 21 ka kɛ ni diɲɛ seleke naani ale lajɛ min sigi sen kan n'o ye ka jɔnya kɛlɛli kɛ farafinna diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o san 76 o ɲɛnajɛw kɛ ka kɛ ni diɲɛ seleke naani ka tɔnba in ye tɔn in ale y'a yira sa k'a fɔ u bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka ɲɛfɔli kɛ dugutigiw ye ka ɲɛfɔli kɛ kabilatigiw ye min ye jɔnya ye k'a banna baro sugu ni hakilila yiraw ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baaraw ye tali kɛ o la diinɛtigiw kabilatigiw ale ni Gawo maa mafalenba olu caman yira ko in kɛnɛ kan waleya in kɛra sababu ye fana min ye jɔnya wale minnu bɛ bi sen na ani gɛrɛntɛ minnu bɛ maaw kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la tɛmɛri ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu y'u dɛmɛ nin baara ninnu na n'o ye jɔnya kɛlɛli ye u ye bonyamasegin kɛ olu ye waleya in ale kɛnɛ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la sisan kɔkan kibaruyaw la min ye AES ale ni CEDEAO irisikaw k'olu ko ka fɛɛrɛ tigɛ sa gɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ cogo min kuma ɲɔgɔnya o ka don u ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ u bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye cɛncɛnfuga jamanaw olu ni AES jamanaw ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banbaatɔ n'u ka wale kɛlɛli kɛ laɲini k'a kɛra irisikaw fɛ min ye farafinna ale ni irisika ɲɔgɔn ye min bɛ ka kɛ Egyptekaw fɛ n'o ye Egypte faaba ye irisikaw k'u y'a yira k'a fɔ bolo di ɲɔgɔnma belebele u ka ɲi cɛncɛnfuga jamanaw olu ni AES ni ɲɔgɔn cɛ bi yaasa min ye ninjuguya wale ni Banbaatɔ wale kɛbaaw ye u bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don min ma u ka se ka jɛ k'o kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa se ka sɔrɔ Nizeriyakaw fɛ ekɔliden minnu kun taara pewu n'u kun tununna maa 130 ko olu sera ka u yɛrɛ sɔrɔ maa 130 in kɔni olu labilara k'a sɔrɔ min ye Nizeriya yɛrɛ kɔnɔna na sa maa 300 o de kun minɛna novembre kalo tile 12 min ye ekɔliden minɛ kɔni ye ka t'u sɔrɔ u ka kalanyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kerecɛn diinɛ maa minnu bɛ internat kɔnɔna na dugukolo yɔrɔ min bɛ u fɛ sa n'o ye kalanso Saint Marie Papiri ye waleya in kɛra o kɔnɔna na maa minnu bilalen filɛ nin sa u bɛna kɛ maa 230 minnu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka minɛli kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi Nizeriya kɔni kɛlen don nin waleya cɛjugu in kɛyɔrɔ ye ka kɛ ni maaw yɛrɛ ka sɔrɔ kow ye fɛn fɛn bɛ minɛli kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ ko ka musaka dɔ di yaasa maa minɛlenw u bɛ se ka olu bila cogo min Danemarkikaw y'a yira ntɛnɛn don k'u ka lasigiden bɛ Etats-Unis kaw fɛ k'u bɛna ale wele ka n'u ka faaba la Copenhague sabula ko min ye Donald Trump ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Danemark fan dɔ bɛ yen n'o ye Greenland ye k'a b'a fɛ k'o fara a boloda la o jatigɛ min kɛlen don bi ni Donald Trump ye k'o kuma fɔ o y'a sɔsa k'olu bɛn'u ka lasigiden wele yaasa ka se k'a ɲininka a dalakaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump yɛlɛma k'a bɛna sɔn ka nin yɔrɔ in tigɛ ka bɔ Danemark la k'a fara Etats-Unis kan wa ɲininkali gɛlɛma o b'o o yɔrɔ la min ye irisilakaw fɛ yen irisilakaw ka lieutenant dɔ bɛ yen n'o y'u ka sɔrɔdasi lieutenant ye Fanil Sarovov a yira sa k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kununko ntɛnɛn ale fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya mobili pɛrɛn dɔ senfɛ k'a to Moscou yɛrɛ dugu kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye ani wolomasiri taba minnu bɛ irisilakaw fɛ yen u ye wuli ka jɔ kɛ sabula sigana kɛlen don k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ min ye Ukraine service de renseignement mɔgɔw n'olu jɔlen tɛ nin ko in na nin waleya ɲɔgɔnna kun kɛra salon ko min ye san 2024 ka ɲɛsin irisilakaw ka maa mafalenba dɔ ma min fana jɔyɔrɔ ka bon Donald Trump ale y'a yira sa k'a fɔ ko u ka lasigiden 30 diɲɛ fan 14 fɛ u bɛna olu wele k'u lasegin ka na u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lasigiden 30 in ye 13 o kan ka bɔ farafinna Donald Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ni lasigiden ninnu kɔni b'u ka jɔyɔrɔ la kabini Joe Biden ka waati ko waati sera sa u ka segin ka taa u ka so farafinna kɔni kɔnɔna na sa jamana minnu b'a la o ye jamana 13 ye olu lasigidenw olu kan ka wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka segin ka taa yaasa min ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na
fala ye seko ni dɔnko hali bi Umu Sangare ale ye jɔnjɔn belebeleba sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen u ka lajɛ min bɛ n'a fɔ ma ko Oda Award in y'a to sa min ye décembre kalo in kɔnɔna na u ka jɔnjɔn in belebeleba ta ka di Umu Sangare ma a ka san 30 dɔnkilida seko ni dɔnko wuli kɔnɔna na Umu Sangare a yɛrɛ segira ka na so fala ye a bɛ ka laɲini kɛ bi yaasa ka se ka ministre Mahamudu Dafe ye ka jɔnjɔn in k'a yira ale la Mahamudu Dafe kɔfɛ a b'a fɛ ka taa yira premier ministre la min ye ko ye k'a kun cɛ ni jamanakuntigi ye sabula Umu Sangare jɔnjɔn min dila ma nin ye a ko nin kɔni a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ nka a ka kan a ka nin yira jamana ɲɛmaaw la kuma minnu fɔra ani waleya minnu kɛra ka kɛ n'ale kɛra ka san 30 ye a ka ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye ka ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye ka ɲɛfɔli kɛ an ka seko ni dɔnko ministre ye labɛn kɔni bɛ sen na sa ni ala sɔnna a ma min ye Umu Sangare ye ani seko ni dɔnko ministre bɛna na ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'o bɔra a bɛ taa premier ministre fɛ yen a bɛ sɔrɔ ka kun cɛ ni jamanakuntigi ye a ko k'a b'o laɲini kɛ mun na sabula ɲinan san seko ni dɔnko san don n'o bɛna n'ale ka san 30 waleɲuman dɔn ye diɲɛ fɛ Afrique du Sud kaw Éthiopie kaw fɛ yen a ka kan a k'o yira jamanakuntigi la min b'ale yɛrɛ fɛ sa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna san 30 in kɔfɛ a ye min faamu ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ tigɛ cogo min na fala ye Coupe d'Afrique an bɛ taa ale kɛnɛ kan nka an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ min ye Coupe d'Afrique ta ko 35 ye baaraw kɔni daminɛna kunun ko fala ye Mali donna tulon na min ye farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna sa min t'an kɔni bɔra k'an to fu ani fu la an segilen ka na min y'an ka cɛden ye n'o o ye Lasana Sinayogo ye ale ye cɛdu dase sanga 61 na fala ye an hakilila tigɛlen tuma min na sa n ko an kɔni sera ninnu na 1 ani fu an bɛ k'an banban tuma min Tumutu dugu kɔnɔna yan u taara dase an ka cɛdu la sanga 92 min ye Patson Daka ye ale ye Daka yira an na fala ye k'an bɛɛ lajɛlen k'an bila kinikini na Mali dege karamɔgɔ yanni nin dulati in cɛ a kun ko k'a bɛ se sɔrɔ na ko min ye filanin bi ko k'o ɲini min ye Marɔku jamana fɛ an n'o min bɛna na jouer juma nata in o bɛ k'an ka bɔko filanan ye fala an bɛ se ka min yira sa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan min ye baaraw bɛ sen na hali bi anw ka ndulatan bannen maa wɛrɛw olu ye tulon daminɛ groupe B kɔnɔna na Angola ale buruna Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ 2-1 min ye Égypte ale fana ye se sɔrɔ Zimbabwe ka 2-1 yan'o cɛ sa tulon dayɛlɛ don yɛrɛ Maroc ale ye se sɔrɔ Comore ka 2-0 bi ni ala sɔnna a ma Nigeria n'o ye groupe C ale bɛ don tulon na min ye Nigeria ye ale ni Tanzanie min ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati nɛgɛ kanɲɛ 20 Tunisie ale kɔni ni ala sɔnna a ma sa ale ni dugu tɔgɔ ye di Tunisie ale ni Uganda do fala ye Tunisie ni Uganda olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati o bɛ kɛ arabakaw olu fɛ yen nka min ye Nigeria ale ni Tanzanie ye o bɛ kɛ Fezkaw fɛ yen ni ala n'a kira sɔnna a ma nin dulatan fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi groupe C ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an n'a ye kɛnɛ kan ye fana dɛ bari an ka dege karamɔgɔ kɔrɔ Eric Sekou Sel ale ye Nigeria dege karamɔgɔ ye donc n'ala sɔnna a ma min bɛna na b'o la an b'o bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin kɛra aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye bi k'anw to Tumutukaw fɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la, Sama Mɔnɛ. Ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la.